أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد سابق للخلق نوره لا إله إلا الله ورحمة للعالمين ظهوره محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بدلب مسالفو كعلى تنو كعلى ولي مندو ka ala kiramandum bela jelen fo ni kisi ni hinɛ foli ka soli caya ala kiram muhammadu ka ale mi ɲɔante ala ka danfɛnw na an b'a ɲini ala fɛ ala kira bonya kosɔn ala kira lahɔrɔma kosɔn ala kira kanu kosɔn ala ka ne ni aw bɛɛ nafa ni ciba in bonya ye a n'a karama ye o kɔfɛ an bɛ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ ani mali kɔkan ani ala kiramandum bɛɛ an bɛ bɛɛ fo minnu bɛ ɲinikɛyɔrɔ la ani minnu bɛ faso kɔnɔ ala ka hɛrɛ k'an n'aw bɛɛ lajɛlen ye an bɛ an faso mali an marabagaw an b'a ɲini ala fɛ ala k'an n'u fanga se jamana ala k'a basigi tɔɔrɔ min bɛ diɲɛ kɔnɔ ala ka tɔɔrɔ ninnu ban ala ka seliji kɛ a fura ye alihamudulilayi rabbil alamin bamananw ko bamanankan na n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna doniba taala tɛ yen ɲumanbaga ɲuman de b'i la an kɔni jamukan man di n'o de ye dɔɔni bulon ye a jamukan a bɛ sinsin bɔlɔlɔ min sanfɛ o de ye zikiri pilisi ye an bɛ zikiri pilisi lajɛbaw a n'a kanubaw a n'a partagɛriw ani j'aime kɛbaw an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ala ka bɛɛ sara ala ka bɛɛ lajɛlen dɛmɛ ala ka bɛɛ sutura aw ni aw balimakɛ ni aw denkɛ a n'a ka kalandenni Sheikh Mohamed Kulibali ni b'a fɔ Basegu ka bɔ Bamakɔ Bangoni Filabugu la alihamudulilayi rabbil alamin an y'a kanu bi ka alakiramandenw k'u dɛmɛ ni dɛmɛlan dɔ ye n'a bɛ fɔ a ma ko bana jumɛn ni a bɛ ka alakiramandenw degun ka se deguni kɛnfɛn yɛrɛ la bana min tɛ se e yɛrɛ t'a dɔn bada k'a fɔ ko bana yɛrɛ don i t'a bila i kunna k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ k'i bali i ka hɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ la i da hɛrɛ min kama fo i denw bɛna i ka hɛrɛ ta ka fara u yɛrɛ ta kan bana min a fɔndala ka fɛkɛ da la nka a kɛwale ka girin ɲɛnamaya kɔnɔ a kɛwale ka girin an ka sociétéw kɔnɔ a kɛwale ka girin an ka fɛn bɛɛ la bana min a bɛ se ka diɲɛ bɛɛ minɛ wa a bɛ diɲɛ bɛɛ la wa ala ye bɛɛ da ni bana min ye wa n'i ma i ta furakɛ ka furakɛliw caya ka ɲɛɲiniw caya a dɔ la i garijɛgɛ yɛrɛ i t'a ye fiyewu i kan ka 10 sɔrɔ fɛn o fɛn na o bɛ jigin ka kɛ 5 ye i kan ka 5 sɔrɔ fɛn o fɛn na o bɛ jigin ka kɛ 2 ye bamananw ko bamanankan na i sigilen i t'i ye kɛnɛ min kan n'i sigi t'i ye kɛnɛ min kan n'i da a bɛ fɔ k'i taara so o tuma na o de ye bana jumɛn ye a bɛ fɔ o de ma ko siri siri kelen bɛ ka an balima caman bɔ u dabolo kan k'u kɛ dɔnbagalafili ye k'u kɛ yeko 2 ye k'u kɛ kɔnɔtɛ waratɛw ye k'u kɛ u dɛsɛlen bɛ hali u kan ka wuli ka ɲɛtaga min ɲini u dɛsɛn b'a bɛɛ la walahi siri n'a donn'i ka kɔɲɔw la n'a y'i sɔrɔ tɛ se hali ka wuli ka taa i dahirimɛ ɲini n'i ye moriden ye hali ka wuli su kɔnɔ ka nafɛnw seli ka wurudi kɛ ka ala wele mun kosɔn ala na jɔnɲumanw kunsi ma minnu ka sababu b'i bolo ani min ka sababu t'i bolo ala maaw kunsi ma i bi dɛsɛ nin bɛɛ la wurudi bɛ kɛ fɛn gɛlɛman de y'i bolo n'i ye commerçant ye tɛ se hali ka butigi dayɛlɛ kuma dɔ a b'i degun n'i ye feerekɛ yalakɛla de ye kuma dɔ i bɛ maloya n'i ka baara ye fɛn kelen pe min b'o kɛ a b'i fɔ o de ma ko siri n'i bɛ furuso kɔnɔ hali b'i dɛsɛ kuma dɔ ka wuli ka i cɛ ka ladiya fɛnw tobiliw b'o la dumuni duman tobiw b'o la o tuma na i b'i dɛsɛ nin bɛɛ la fɛn kelen pe min b'o kɛ a b'i fɔ o de ma ko siri ni siri gɛlɛla ka se degré dɔ la n'i taara dɔnnibagaw fɛ dɔnnibaga min bɛ yen ni a ka dɔnni ma jɛya kosɛbɛ n'a ma fɔ k'i ba sinamuso bɛ k'i ɲɛɲini a b'a fɔ k'i fanisini bɛ k'i dabali walama a b'a fɔ k'i sigiɲɔgɔnmuso dɔ bɛ ka juguya ta k'i sɛgɛrɛ walama n'a fɔ k'i ka furubaliya k'i ba sinamuso nɔ don walama i mɔkɛ karisa tun ye suba ye walama i mɔmuso karisa tun ye donba ye o y'a kɛ tan o y'a bɔ tan tɛ se i na kuma jugu caman mɛn ka taa sɔrɔ siri de don o tuma na siri de bɛ adamaden lafu siri de bɛ adamaden tiɲɛ siri de bɛ adamaden ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen dabiri da la a b'i fɔ siri de ma ko el akidu arabukan na o kɔrɔ ko k'i datugu
français ko fermer ki datugu ki bloquer ki ka ko brajide ka do bloquer siri ye danfɛn de ale fɛnɛ bi balo aramadenw de la a bɛ ina fɔ bubaka ale bi balo jiri jaraw na ani jiri kɛnɛw la cogo min na o kumana siri fɛnɛ daliba masala ka danfɛn dɔ de ale bi balo aramaden kɛngɛ na bɛɛ lajɛlen na i ka ɲɛɲini ani ka cɛsiri ani ka wuli ka jɔ ani ka nasi gɛlɛnw koli ani yiri gɛlɛnw koli o de bi kɛ sababuya ye ka siri in k'i kisi k'i tan ka bɔ a ma i bi don karamɔgɔ caman kan i b'a fɔ k'o ta tɛ tiɲɛ ye ka taa sɔrɔ i yɛrɛ de ye tiɲɛ wulibali ye nka mun de bi i n'a hɛrɛ sɔrɔli cɛ i bɛ taa sɔrɔ i ye dalilu caman baara karamɔgɔ caman fɛ nafoloko baaraw la a bɛɛ ye dɛgɛsɛ ye koyi nka mun de la i tɛ ka sɔrɔ kɛ siri o tuma na o siri o min bɛ yen ni a ɲɔ ɲalen don bi kosɛbɛ a b'an sisow kɔnɔ a b'i sɔrɔ fɛn caman fɛ a b'i sɔrɔ furuɲɔgɔnyaw fɛ a b'i sɔrɔ an sennasanbaw fɛ a b'i sɔrɔ an ka dumunikɛ baarakɛminɛnw fɛ a b'i sɔrɔ dumunikɛ wɛrɛw fɛ a b'i sɔrɔ sigilanw fɛ a b'i sɔrɔ hali i dengɛsetɔ ka fɛn dɔ bila a kɔnɔ a b'i sɔrɔ o bɛɛ fɛ o tuma na o siri an b'i fɛ ka kuma o de kan ala ye dɔnni fitinin min kalifa anw na an b'i fɛ ka kuma o siri de kan n'o o siri tigɛli ye faama ni fantan setigi ni sentan bɛɛ bi se ka min kɛ walasa siri bi bɔ i la walasa nafolo min bɛ yen n'an b'a la k'a ɲini walasa furu duman min bɛ yen n'an bɛ fɛ k'o kɛ an ka ɲɛnamaya waati kurunin kɔnɔ walasa an bɛ fɛ ka den barikama minnu sɔrɔ an si fitinin kɔnɔ ala ka a kɛ a kɛcogo la o siri alhamdulilahi rabbil alamin o tigɛla min ni an kɛlen bɛ k'o labila sen kan a wusula na walama a safunɛ la o de ye k'a daminɛ suratu tiini ka n'a bila suratu nasi la n'o de ye wa tiini wa zaytuni wa turi sinina wa hazal baladil amin laqad khalaqna al insana fi ahsan takwim ka daminɛ o la ka na se fɔ qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas n ba de dina jugu de bɛ e ni ka hɛrɛ cɛ wa danfɛn jugu de bɛ e ni ka hɛrɛ cɛ wa shetana jugu de b'a la k'e bloqué wa dɔ de ye dabali jugu kɛ k'e tɛ taa ɲɛfɛ wa dɔ de ye mun kɛ k'e kana don da la wa jinɛw don wa adamadenw don wa jinɛ shetanaw don wa e bɛ se ka bɔ ninnu bolo cogo di e bɛ se ka kɛ i yɛrɛ sago ye cogo di e bɛ ka nasi minnu mun i bɛ wulikajɔ mun na soma ni mori ni donbaw kan i ka wulikajɔ in ka k'i bolo sɛbɛ ye n ba di n galena ala faama ka alaya bonya la anw ma siritigɛla ye ɲɛnamaya kɔnɔ min bi ala yɛrɛ kuma ɲɔgɔn bɔ ka daminɛ waatini na ka na se fɔ qul a'udhu bi rabbin nasi la nin bɛɛ lajɛlen b'i sɛbɛn siɲɛ 99 ka fara suratul fatiha kan ka fara a n'a kɛfɛnw tɔw bɛɛ lajɛlen kan o nasi bannen de bɛ an bolo a n'a wusula dɔrɔn e k'a ta k'i jɔ fara sanfɛ k'i ka hami fɔ nasi in na ala ne ma kojugu k'i la wa ma ɲini ka kojugu k'i la e ala ka danfɛnw tɛ se ka e siri e ala ka danfɛnw tɛ se ka e ala bali ka masaya kɔnɔ o tuma ala ne karisa den karisa ne nan bɛ ni nin fɛn ye n bɛna n ko ala e ala kumakan don e ala tɔgɔ don ala n b'a ɲini fɛ n'i ka kira muhamadu bonya ye n'i ka kira muhamadu barika ye n'i ka kira muhamadu fusamantiya ye ne karisa den karisa n b'a ɲini fɛ gɛlɛya min fɛ ne kunna bi n filɛ degun min kɔnɔ bi furuko de don wa nafoloko de don wa mun de don papiye ko don wa tisɛ tunga la i bɛ tunga la i mana duuru sɔrɔ n'o ma dun ka ban i tɛ foyi sɔrɔ o don wa mun de b'a la k'i kale k'i bɔ a bɛɛ degun na gɛngɛli dabali don wa subaw ta don wa ɲɛjugu langariw don wa fɛn o fɛn min don n kalenna ala faama la min suratu tin ila suratu nas a sɛbɛncogo nasi dafalen na a n'a jiriw ni a kɛfɛn bɛɛ lajɛlen ye o tuma na o de labɛnnen don an bolo an y'o kanu k'o di alakiramanto bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ bɛ se ka min ta yaasa nafolo baara min bɛ yen ni an bɛ ka mɛn ko la su ni tile k'a fɔ ala deli bɛ mɔgɔ don da la e ka se ka da la e kana da la n'i ye siri tigɛla in ta n'i kora la i bɛ kɔ a la su yɛrɛ min kɔnɔ
o su yɛrɛ bɛɛ i n'a dɔn ko kɔrɔ bi senna i bi sogo fɛn dɔ la danfɛ de b'a la k'i dama deli ka sogo fɛn min na o dile ma n'o de ye suratu tini siritigɛla n'o de ye wa tini wa zayituni yiriden min bɛ fɔ alijanna kɔnɔ n'o ye zayituni ye o ko fɔra sura min na ka na se adamadenw yɛrɛ ko fɔli sura ma ka na se nin kuma ninnu ni ɲɔgɔn cɛ daliba masa ala y'i kale fɛn caman de la Alahu taala ka kalekan camanw de b'a kɔnɔ hɛrɛ ɲini na adamaden ani tɔɔrɔ wulila ka bɔ adamaden kan nin de b'an bolo k'a lase bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ an bɛ fawayidu min di alakiramandow ma u bɛ se ka min ta k'a baara e mɔgɔ min bɛ yen ma da dɔnni na fiyewu e yɛrɛ bolo ko nous sommes des histoires ko nin ko ninnu bɛɛ ye nkalon de ye kuma o kuma bɛ fɔ ko tiɲɛ t'a la ala kama kira kosɔn i ka diinɛ kosɔn fɛn min b'i bolo bonya fɛn na o kama a kɔrɔbɔ dɔrɔn ala jɔn dɔ ɲini dɔrɔn dɔnnibaa dɔ ɲini min bɛ se ka walan da sen kan miniti damadɔ ka nin nasi in bɔ ka d'i ma o de ye nasi jumɛn ye daliba masa ala ye ala kɛra fanicini min halakili ko fɔ n'o de ye suratul masadi ye suratul masadi bɛɛ tɛ ko n'o de ye tabatiyada abi lahabi o bɛɛ tɛ dɛ a mu dɔ bɛ yen n'o de ye f'i ji di ha i bɛ da yen dɔrɔn le mot de f'i ji di ha ko ne na i ji di na i dume ni ji di na i sɔn f'i k'a fɔ k'a ka ɲi ta ne na e ji di kosɛbɛ o f'i ji di ha in dɔnnibaa dɔ ɲini dɔrɔn a ka alifatiya sɛbɛn walan ka siɲɛ 7 a ka alakirama sɔli kɛ siɲɛ 7 ka fara alifatiya in kan n'o bɔra yen a k'a sɛbɛn f'i ji di ha f'i ji di ha f'i ji di ha a k'a sɛbɛn ya kɛfi hakɛ la ya kɛfi o de bi bɛn anw ka nin garibi jamana in ka hindu jate la 111 a k'a sɛbɛn ye siɲɛ 111 n bɛ de nin kɔrɔbɔ dɔrɔn o tuma na n'i ye f'i ji di ha sɛbɛn ya kɛfi hakɛ la ya kɛfi kɔrɔ de ye jumɛn ye ala ne wasa ne yɛrɛ karisa n bɛ fɛ k'an wasa ka bɔ n jugu bolo ka bɔ dabali jugukɛlaw bolo n bɛ fɛ ka kɛ nafolotigi de ye n bɛ fɛ ka sɔrɔ kɛ n ka ɲɛnamaya kɔnɔ f'i ji di ha kɔrɔ de ye nin ye kɛfi kɔrɔ de fana ye nin ye ala n wasa ka bɔ gɛlɛya la o tuma na n'i ye f'i ji di ha sɛbɛn ya kɛfi hakɛ la o tuma na i b'i sɔrɔ ka na sɔrɔtu kɛ k'a datugu siɲɛ 7 ka nasi in ko k'a d'i ma ni nasi in kora i senfa dɛ daliba masa ala kelen bɛ ka e adamaden yɛrɛ min dilan e min ye cɛ ye e min ye muso ye e yɛrɛ ni bana min b'i la n'a b'i dɛsɛ ka sunɔgɔ bana in fura bɛ e yɛrɛ farisogo la o tuma na i yɛrɛ kunsigi dɛ n'i ye cɛ ye i b'i kun di n'i y'i kun di i b'i kunsigi ne sisi k'o kɛ nasi in na la ilaha illallah muhammadu rasulullah e k'i jija dɔrɔn daliba masa ala kama e kunsigi sisilen ka kɛ nasi in na i k'i ko ala tan wallahi n'i kɔrɔ nasi in na i b'i sunɔgɔ don min na i yɛrɛ b'a ye a kudamu yɛrɛ de bɛ n'i lakunu i kan ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na e kan ka wasa sɔrɔ cogo min na kunsigi kɔni t'i falen tuguni ka taa sɔrɔ i ka laɲini ala m'a d'i ma ale sɔrɔ bɛ daminɛ k'a daminɛ i y'a sɛbɛn 11 min na k'a daminɛ o la ka taa a bɛ jidi de ka taa fɔ 111,000 ka taa fɔ ka se miliyɔn kɔnɔ en tant que i kunsigi kɔni ma ɲugu i kunsigi ma ɲugu ka se a degré la i ko o ko nasi na nasi mun o mun i fɛ daliba masa ala bɛ garijɛgɛ kura de d'i ma diɲɛ don o don kɛrɛnkɛrɛn maa ni maa min y'a wurudi fɛnɛ f'i ji di ha 111 fitiri ni safu cɛ an ye nin di aw ma a k'a kɔrɔbɔ ani a balimakɛ n'aw denkɛ dɔ ye Sheikh Mohamed Kulibali n'u b'a fɔ Baseku an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد سابق للخلق نوره محمد رسول الله ورحمة للعالمين ظهوره لا إله إلا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.